N'a fɔra ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka den kelen sɔrɔ den sɔrɔlen kɔfɛ denko gɛlɛya bɛ tila k'i sɔrɔ tuguni ni an b'a wele infertilité secondaire yarɔ bɛ bali la o dun bɛ se ka kɛ o kama nin video na n bɛna ɲɛf'i ye kunba minnu bɛ se k'u lase adamaden ma taamasiyɛn minnu b'a la i bɛ se ka mun de kɛ walasa k'i kisi a ma n bɛn'o bɛɛ lajɛlen ɲɛf'i ye ka la video nafa i ka video lajɛ fo ka taa fa bana an ka daminɛ. Ni nin video kɛ ka da ka mɔgɔ caman bolo k'a fɔ n'olu ye den sɔrɔ siɲɛ kelen ka ban ko denko gɛlɛya k'o tɛ se k'olu sɔrɔ tuguni n'a sɔrɔ b'i kunna i k'o bɔ i kunna i ka dɔn k'a fɔ denko gɛlɛya bɛ se k'i sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na ka da k'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ u si bɛ san 15 la kɛrɛnkɛrɛnnenya musow ka taa san 49 na olu caman na n'olu ta 14 kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ denko gɛlɛya o b'olu sɔrɔ o den fɔlɔ sɔrɔlen kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ o bɛ kɛ ka da kan n'i ye furu ta k'a lajɛ denko gɛlɛya bɛ furu min kɔnɔ den kelen sɔrɔlen kɔfɛ 30 kɛmɛ sara la o da bɛ se ka bɔ muso la 30 kɛmɛ sara la o da bɛ se ka bɔ cɛ la 30 fana kɛmɛ sara la o da bɛ se ka bɔ fila bɛɛ la nka 10 kɛmɛ sara la i b'a ye kun foyi tɛ ye o la den de tɛ sɔrɔ dɔrɔn nka ɲinini sugu bɛɛ bɛ kɛ i b'a ye kun jɔnjɔn foyi tɛ k'a fɔ min bɛ se k'u bali ka den sɔrɔ o bɛ kɛ furu kɔnɔna na ka caya a caman na i b'a fɔ mɔgɔ minnu fana ma deli ka den sɔrɔ n'an b'a wele infertilité primaire olu ta bɛ cogo min na infertilité secondaire fana a bɛ kɛ o cogoya kelen na donc i ka dɔn k'a fɔ denko gɛlɛya a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ hali n'a sɔrɔ k'i delila ka den sɔrɔ ka tɛmɛ cɛ caman bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ u bɛ ka den ɲini u tɛ ka den sɔrɔ u bɛ taa muso dɔ furu kɛnɛ ma k'a fɔ k'o delila ka den kelen sɔrɔ ka tɛmɛ an b'a ye cɛ caman b'a a fili kɛ u ma n'o muso ta ka ladon k'o delila ka den sɔrɔ ka tɛmɛ walasa olu yɛrɛ bolo n'u nan'u fɛ yen dɔrɔn u bɛ denw sɔrɔ ka d'a kan o delila ka den kelen sɔrɔ ka tɛmɛ k'a sɔrɔ o dun tɛ a dɔw la hali n'u donna ka sɔrɔ den kelen sɔrɔ ka tɛmɛ sɔnni ka furu cɛ ma o furulen cɛ ma u na den ɲini tuguni den tɛ sɔrɔ ka d'a kan caman t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ kuma dɔ fana y'a faamuya nka mun de b'a lase cɛ ma walima muso ma an b'a daminɛ cɛw la fɔlɔ fɛn caman de bɛ se ka sababu ye k'a lase cɛ ma ka d'a kan bana dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele infection n'o ye bana yɛlɛmataw ye donc maintenant o caman na o bɛ se k'a lase cɛ ma walima cɛ minnu bɛ yen nɔ ni lawaji tɛ b'o la olu bɛ kɛ donc olu caman na fana a bɛ se ka kɛ walima fana cɛ minnu bɛ yen nɔ fana k'a fɔ ko denkisɛ min bɛ b'o la denkisɛ i n'a fɔ n'a sɔrɔ denkisɛ ka dɔgɔn n'an b'a wele oligospermie walima denkisɛ saliya bɛ a la donc a tɛ se ka se muso denkisɛ ma ka d'a kan denkisɛ bɔra u bɛ ɲɔgɔn dan de kɛ walasa ka se muso denkisɛ ma i n'a fɔ ɲɛ b'a ja la cogo min na donc ni cɛ denkisɛ n'o bɛ bɔ ni saliya b'a la n'a tɛ se muso denkisɛ ma o bɛ se ka na n'a ye n'an b'a wele asténospermie walima fana ni cɛ denkisɛ min bɛ bɔ ni banaw b'u la o fana bɛ se ka na n'a ye walima ni cɛ yɛrɛ fana ni denkisɛ yɛrɛ t'a la n'an b'a wele azospermie donc ni fɛn o fɛn olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a kɛ ni muso don i ka dɔn fana k'a fɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka muso fana sɔrɔ fɛn caman de bɛ se ka na n'o ye o dɔ ye mun ye fɔlɔ hormone min bɛ muso farisogo la donc olu de kan ka denkisɛ dɛmɛ dilanniw na donc olu hormone ni bana bɛ olu la i n'a fɔ LH FSH donc maintenant ni bana bɛ olu la donc n'olu tɛ ka dilan ka ɲɛ olu dɔw la o bɛ se ka na n'a ye walima yɛrɛ fana ni muso denwolonugu daminɛ yɔrɔ n'an b'a wele col ni bana b'o la o bɛ se ka na n'a ye walima ni muso denkisɛ yɛrɛ tɛ ka bɔ n'an b'a wele anovulation donc o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka na n'a ye ani fana bana dɔw bɛ yen nɔ ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ni a bɛ se ka muso sɔrɔ i n'a fɔ SPOK n'an b'a wele syndrome des ovaires polykystiques olu la i n'a fɔ dystrophie ovarienne o de ka ca kosɛbɛ min bɛ muso caman bali fana ka den sɔrɔ walima k'u ka denko k'o gɛlɛya kosɛbɛ donc i hakili to a la kosɛbɛ min nafa ka bon nka cɛ ani muso fɛn caman fana bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ o dɔ ye mun ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u bɛ sigɛrɛti min a yira k'a fɔ n'i bɛ sigɛrɛti min o bɛ se ka kɛ sababu ye ka i ka denko k'o fanga dɔgɔya hali n'a sɔrɔ i delila ka den sɔrɔ ka tɛmɛ ani fana dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ fana i hakili to a la kosɛbɛ min bɛ se ka na n'a ye gulɔ min dama tɛmɛ kojugu walima dɔrɔgu o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka denko gɛlɛya hali n'a sɔrɔ mɔgɔ min delila ka den sɔrɔ ka tɛmɛ nka nin bɛɛ lajɛlen dɔnnen kɔfɛ min fana ka gɛlɛn a bɛɛ lajɛlen fana na o dɔ ye mun ye n'a sɔrɔ cɛw fana bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ fɛn kalama k'u bɛ to k'u sigi sen kan caman na minnu bɛ baara kɛ ordinateur la ka ordinateur kalama k'u sigi sen kan walima minnu bɛ usine kɔnɔna na n'u bɛ baara kɛ funteni na donc o chaleur ninnu olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya ye n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka denko gɛlɛya k'o lase cɛ caman ma nka i ka dɔn fana k'a fɔ cɛ fara muso kan i ka dɔn k'a fɔ si nafaba bɛ yen nɔ fana si kɔni si o jɔyɔrɔba bɛ yen nɔ infertilité secondaire la cɛ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ u si sera san 40 ka yɛlɛ o sanfɛ a caman na infertilité secondaire o bɛ se k'olu sɔrɔ a dɔw la ka d'a kan ni si sera san 40 ma denkisɛ dilan ta o fanga o bɛ dɔgɔya
Ngani muso do ka daminɛ san 35 la san 35 ka yɛlɛ a caman na denkisɛ dilanni fanga o bɛ dɔgɔya. Donc o b'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i bɛ den kɔ i ka kɔn ka furu joona i ka den sɔrɔ a wagati la o de ka ɲi kosɛbɛ ka da kan ni si bɛ kɔrɔbaya ka taa den sɔrɔ fana fanga o bɛ dɔgɔya. M'a dɔn i y'a faamuya. Donc ninnu bɛɛ ye fɛn i k'ali to min na kosɛbɛ min bɛ se k'i dɛmɛ walasa infertilité secondaire a kana n'e sɔrɔ. I ka dɔn k'a fɔ n'a ye mɔgɔ min sɔrɔ walima n'a ye furuɲɔgɔnma min sɔrɔ kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la. Kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ mun ye fɔlɔ bɛnbaliya aw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya. Donc a dɔw la a bɛ se ka se hali furusa ma. Nka i bɛ se ka mun de kɛ walasa k'i kisi a ma. I ka dɔn k'a fɔ fɛn caman bɛ yen nɔ o daw b'i yɛrɛ la nka dɔw bɛ yen nɔ i seko t'o la i n'a fɔ si. N y'a fɔ a bɛ se ka sɔrɔ si fɛ o la i seko t'o la. Nka fɛn mun bɛ yen n'i seko b'olu la o dɔ ye sigɛrɛti min ye i kana sɔn ka sigɛrɛti min. Hali n'a sɔrɔ i b'a min n'i bɛ se ka min nɛmɛ walima n'i bɛ se ka min dabila i ka min dabila. Mɔgɔ min bɛ k'a fɔ k'u bɛ gulɔ fana min i ka min i ka nɛmɛ walima i ka dabila. Dɔrɔku o fana i ka min dabila o de ka ɲi nɔ kosɛbɛ walasa e bɛ se ka kisi ni kɔlɔlɔw ma. Ani fana minnu bɛ baara kɛ fundenniw na walima minnu fana bɛ yen nɔ k'u bɛ fɛn kalamanw sigi u sen kan i n'a fɔ ordinateur la ɲɔgɔnna ninnu a k'olu dabila. N'a ma ɲɛ kɔ a b'a sigi tabali dɔ sanfɛ o de ka ɲi nka a kana sigi aw sen kan ka d'a kan o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye min bɛ se ka denkisɛw sɔrɔ. O bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ fana i k'i hakili to a la kosɛbɛ i ka farikolo ɲɛnajɛ i k'o kɛ min nafa ka bon kosɛbɛ. N filɛ ka nin minnu fɔ yen n'i hakili to a la a b'i dɛmɛ kosɛbɛ walasa i bɛ se ka kisi densɔrɔbaliya ma hali n'a sɔrɔ i delila ka den sɔrɔ ka tɛmɛ. Janto yɛrɛ la o kɔrɔcogo ka ɲi. Ka d'a kan n'i hakili to yɛrɛ la a b'a to i ka laɲini min ye i bɛ se k'o sabati denko sira fɛ walasa bana kana n'e sɔrɔ ka sɔrɔ i yɛrɛ ma sigi ni min ye. Nka n'a ye sɔrɔ i ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ a lajɛ n'a sɔrɔ kun min kɛra k'a kɛ kun mana lase i ma n'o kun dɔnna a bɛ furakɛ k'a ban. Nka n'a sɔrɔ fana yɛrɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɛma sɔrɔla suguya caman bɛ yen nɔ fana i bɛ se ka min kɛ n'a sɔrɔ denkisɛ bɛ yen nɔ dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka denkisɛ ta ani fana ka muso denkisɛ ta k'a ɲagami ɲɔgɔn na. Donc walima k'e denkisɛ ta ka kɛ muso kɔnɔna na a suguyaw ka ca a cogoya caman bɛ yen nɔ i n'a fɔ fécondation in vitro insémination a caman bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka kɛ walasa e bɛ se ka den sɔrɔ. A kɛra cogo cogo i ka ne jigi latigɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ la n'i sera dɔgɔtɔrɔso la i kɔni kana na to so k'a sɔrɔ i ma taa dɔgɔtɔrɔso la ka d'a kan ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ la. N'a sɔrɔ video in diyara i k'a fɔ i ye fɛn caman faamuya a la i bɛ abonné i bɛ j'aime ta i bɛ partager i k'a dɔn k'a fɔ samedi o samedi an bɛ video kɔrɔ kɛ walasa ka kunnafoniya ɲuman d'e ma kɛnɛya kan. I k'an bɛn o la samedi wɛrɛ.